Ambalima bamanankan meno Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ɲɛna a k'aw bisimila ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kunnafoniyaw kɛnɛ kɔnɔna na min bɛna walawalali caman kɛ aw ye dɔgɔkun tɛmɛnen o kunnafoniyaw la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba Ased Sherif Ousmane Marani Haidara a ka Keɲeba cercle taama senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ka bɛn ni février kalo tile 17 ye. Keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye so kura min jɔ an fa ani an karamɔgɔba Ased Sherif Ousmane Marani Haidara tɔgɔ la a ye o kolomukari kɛlumakarili kɛnɛ kɔnɔna na Keɲeba mɔgɔbaw diinɛ ɲɛmɔgɔw ladalatigiw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ ka na fara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kan minnu ni olu bɛ Keɲeba cercle la. Alhamidu Badini Fuseni Keita Buya Kulibali Ibrahim Kulibali olu ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ka sanga ni Mali jamana alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka bolofara section 45 ye minnu ni olu kilalen no Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kelen do k'u kale u ka diɲɛ dongo do baaraw kɔnɔna na ani u taabolow bɛɛ lajɛlen ka fɔ u niw ani u ka nafolow bɛɛ lajɛlen ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba Ased Sherif Ousmane Marani Haidara ta ye. O kuntilenna in de waleyali hukumu kɔnɔna na Keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru y'a kanu ni ka ni sojo baara in dangɛnɛmaya an ɲɛjɔyɔrɔ tɔgɔ la ka dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen jɔ résidence Sherif la min bɛna kɛ karamɔgɔ Haidara dagayɔrɔ ye Keɲebakaw fɛ yen. An ɲɛjɔyɔrɔ ka laɲini kɔnɔna na ka se ka alisilamɛya diinɛ dɛmɛ k'a kɔkɔrɔma don k'a sama ka se yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye an daba masa yɛrɛ ja. O baaraw de bɛ kan ka waleya Keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ su ani tile walasa k'u ka kanu an'u ka layiduw kurakuraya ka ɲɛsin an ɲɛjɔyɔrɔ ma. Alhamdulillah an sera ka fitini min kɛ lamangala ka se ka yira karamɔgɔ la walasa hali bi an y'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ bɛ sɛbɛkɛlaw de fɛ anw yɛrɛ seko kɛra ka se min ye ka yira karamɔgɔ la a ka nin nali na o de an sera ka bugu jɔ a ye ni ka o bonya k'o jira a la ka tila k'a yira a la k'a fɔ ale ka kan n'a ye ka tɛmɛ anw kan anw y'a baarakɛbaa de nka ale ta don wa ale ta don fo ka taa diɲɛ wuli Mayiga a n'a ka cɛdenw a n'a ka musobaw u bolo kunna min nafolo nin ye nin ye o ko karamɔgɔ k'a dɔn ko nin ye ɲɛbila de ye ko min bɛ Keɲebakaw kɔnɔ ka kɛ ko o ma kɛ fɔlɔ nka ka dugawu k'an ye walasa an fanga ka se o la k'a ka so b'a bolo. Karamɔgɔ Haidara dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min jɔra Keɲeba cercle la Keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ a waleya fora kosɛbɛ Keɲeba cercle ɲɛmɔgɔw fɛ ka labanna ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma ka da u ka fasoli ɲumanya baaraw la Keɲeba cercle jɔli ani a ka ɲɛta sabatili baaraw la waleyali ko ɲuman na. Bon an ye min kɔlɔsi taama na an ye karamɔgɔ ka mɔgɔbayali kɔlɔsi taama na a n'a ka majigi a n'a ka sabari a n'a ka jɔn fara ɲɔgɔn kan voilà a n'a ka hinɛ an y'o le kɔlɔsi ni taama na puisque a séjour nin kɔnɔ durant les 17 jours vraiment an ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen séjour kɛla hɛrɛ la a kɛla hɛrɛ kɔnɔ a kɛla nisɔndiya kɔnɔ a kɛla bonya kɔnɔ a kɛla rassemblement kɔnɔ donc an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ vraiment ça a été vraiment un grand succès. Keɲebakaw u ye so jɔ an karamɔgɔ ye comme Ansar tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min na an ŋaniya b'an bɛɛ la ni Ansaru ma dɛsɛ karamɔgɔ Siso dugutigi ye Mali la a Siso tɛ yɔrɔ min na an tɛ fɛ a ka se ka taa Mali dugu si la ko a bɛ taa si waliso kɔnɔ donc o de ye ŋaniya bɛ Ansaru la alhamdulillah dugu bɛɛ b'a ta la dugu fitinin fara duguba kan karamɔgɔ ka so bɛ yɔrɔ caman n'a ka so jɔlen tɛ yɔrɔ min na a ka terrain bɛ yen fɔlɔ dɔw bɛ joli la Keɲebakaw ala sɔnna olu ta banna an b'o de dayɛlɛnni kɛnɛ kan donc an kɔni an nisɔndiyalen don sabula vraiment nin ka dɔgɔ karamɔgɔ la ŋaniya jira de don sabula karamɔgɔ a ye mun kɛ an Ansaru ye ani a ye mun kɛ diɲɛ ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la karamɔgɔ a kɛra hɔrɔn ye karamɔgɔ a kɛra ala ye siranya jɔn ye karamɔgɔ a ye min fɔ a da la a y'a waleya sabula Ansaru farala ɲɔgɔn kan de ka u tɔgɔ da ko Haidara dɛmɛtɔn Ansaru a sigi kɛra kun fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ de ye mais karamɔgɔ yɛrɛ de ko n'aw ko k'aw bɛ ne dɛmɛ
ne dɛmɛni ye ala ka diinɛ dɛmɛni de ye donc aw tɔgɔ ye ansardini o ye arabukan de donc aw ye ala ka diinɛ dɛmɛbagaw ye a tɔgɔ nan'o la mais waleya ma changer anw faralen bɛ ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ dɛmɛni de kama an ɲin'an ka nafolo sabula ale dɛmɛni ye ala ka diinɛ dɛmɛni de ye ale dɛmɛni ye kira dɛmɛni ye ale dɛmɛni ye ala dɛmɛni ye o la anw ka wariw an b'a fara ɲɔgɔn kan k'a di ale de ma mais ale de ko an ma an ka wari to an bolo an ka baara kɛ n'a ye an ka faso dɛmɛ an ka fantanya an ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ an ka denmisɛnw ka baarakɛbaliya an k'o kɛlɛ an ka bana kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ o de y'an bila dɔgɔtɔrɔso jɔw la o de y'an bila caisse d'épargne dayɛlɛnni na o de y'an bila maloforoko la donc o hakilina ɲuman bɛɛ bɔra karamɔgɔ mun na n'aw ma dɛsɛ an kan k'an seko k'a ye o de kama keɲebakaw ye nin baara mun kɛ tan keɲeba dɔrɔn tɛ caman ta dayɛlɛnna a mɛnna caman bɛ jɔli la caman yɛrɛ fana bɛ a sira kan ni ala sɔnna ma n y'a fɔ cogo min na ansaru ka ŋaniya ye mun ye ka dugu kana ye mali la karamɔgɔ ka so jɔlen tɛ dugu mun na a sen sera ka jɔ a sen ma jɔ yɔrɔ min na a ka yɔrɔ ka ye a yɔrɔ bɛɛ la o de ansaru ka ŋaniya ye résidence shérif la sokura in a sera ka jɔ ala ni keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ka sous section 12 ka fara u ka komitew kan olu ka fara ɲɔgɔn kan ani u ka jɛ ka baara kɔnɔna na a musakaw bɛɛ lajɛlen taara u jɔ fo sefa wari $41 n'a kunkanfɛn na wala so in na alhamdulillah an ye sera ka salon kelen ni karamɔgɔ Siso ani salon ba kelen ko fara kan ani soden 5 ɲɔgɔnna ani ɲɛgɛn 3 ani gabugu kelen an sera k'o jɔ k'u bɛnna 41,103,000 et quelques oui. alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyd Sherif Usman Marani Haidara sewara kosɛbɛ ka da keɲeba alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ka nin baara ɲuman in kan a ye foli ani waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin keɲeba ansaruw ma sanni ka sɔrɔ ka diɲɛ selegena ni alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw bɛɛ lajɛlen ko ɲuman dɔn kanu ani bonya min ni u y'a ta k'a da ale kan ko alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw sara tɛ a bolo ko an daba masa k'u sara keɲebakaw ye nin baara min kɛ bon min jɔlen bi ye ani fɛn min ye nafolo ye k'a cɛ ka di ma o de ka bon mɔgɔw bolo mɔgɔw b'o de ye mais min ka bon anw bolo o t'o ye min ka bon o ye kanu ni danaya de ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i ma n b'i fɛ a mana fɛn o fɛn kɛ o kɔfɛ o ye cadeau de ye sinon a tilala baara la quoi anw b'a faamu de n'i ko n b'i fɛ kaban n b'i fɛ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ o la keɲebakaw y'an kanu ala de kama ka layidu 6 ta ka baara kɛ n'a ye fana ni o cɛsiri ni o jija ye o sera ka yɔrɔ caman dan mana an bɛ keɲebaw fo an b'a dɔn an karamɔgɔ kumana cogo min na nin ye daminɛ de ye min b'u kɔnɔ o ka bon nin ye wa n dalen b'a la min b'u ala yɛrɛ kɔnɔ o kama o ka bon nin ye parce que ala ko de innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ko ko jɛna a bɛɛ bɛ kɛ ni ŋaniya de ye wa mɔgɔ ye min ŋaniya ala b'i sara n'o de ye o ye ala kɛra ka hadisa jɛlen de mana an bɛ ala deli keɲebakaw ala ka barika d'u la an bɛ ala deli diɲɛ ansaru bɛɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'u fanga se u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'u fanga se so dama min Pierre fɔlɔ dala ni nin san in kɔnɔ n'o ka kan ka dayɛlɛ o ka ca dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ fanga se nin bɛɛ bɛ kɛ ala de kama mana fo an ka da la ni ala ko n sɔnna o de ye tiɲɛ ye adamaden tɛ se ala de bɛ se mana ni ala b'i bolo kana to ka tile la dɛ ne b'o fɔ mɔgɔw ye don o don u t'a faamu n'i ye ala minɛ dɔrɔn kana to ka tile la i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ nkalon ni ala tɛ i b'o dɔn mun fɛ n'i sara don o don i b'a dɔn maa o maa ko n b'i fɛ a bɛɛ ka fɛ bɛ da dugukolo kan o bɛ t'i bila a kɔrɔ de i bɛ laban jɔnni bolo ala mana tiɲɛ de bɛ kɛ o yɔrɔ in na ye mana an k'an jija ani ala ka bɛn n'an ni ala bɛnna an ka mɔgɔw to yen mɔgɔw ye ala ka dali de ye maa tɛ se ka ala sɔsɔ salamu aleykum warahmatulahi taala Karidon février kalo tile 17 su wajuli belebele ɲɛnamayara alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ fɛ keɲebakaw fɛ yen nɔ badalabugu dolanti kɛnɛba kan o min sen fɛ silamɛ ɲuman bayirika de bɔra ka se ka na silamɛya laseliw ani ladilikan sanumanw lamɛn min bɛ kɛ sababu ye o ka don tulo kunnandiw kɔnɔ ka baara kɛ ni o ye wajuli kɛnɛba in kan fɛn min tora mɔgɔw hakili la o dɔ bɛ tali kɛ denmisɛnninlamɔgɔ dɔ ka tubili kan ka bɔ kerecɛnya diinɛ kɔnɔ ni ka don silamɛya diinɛ kɔnɔ silamɛ ɲuman bayirika
Katolika de alisilamɛya baya layidu 6 ta min sen fɛ baya layidu 6 kurakurayala caman fana fɛ. San san duwawu kalan kɛnɛba min ani damakasili kɛnɛba min ni o bɛ sigi sen ka an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherifu Usman Marani Hayidara denkɛ Seyidu Sherifu Badara Aliyu Usman Hayidara fɛ a ka zawiya kɔnɔna na walasa ka se ka damakasili kɛ ani ka an daba masa deli laɲiniw ani duwawudenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na. Silamɛ ɲuman caman olu de bɔra kana kɛ kɛnɛ sigi ko duurunan baaraw seereya ye an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherifu Usman Marani Hayidara denkɛ Sherifu Badara Aliyu Usman Marani Hayidara kɛrɛfɛ ka bɛn ni kari tɛmɛni Musa Fɔnba ani a ka jatala Muhamɛd Tarawele olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an ka olu lajɛ. Lada do nɛnɛnju dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn na Bangoni Janginɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Marani Hayidara fɛ a Seyida Badara Aliyu Usman Hayidara Sirifila morikɛ duwawukala bɛ kɛ ɲinan y'o san 5 n'a ye a n'a ka kalandenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka solatili fatihu sɛbɛkɔrɔkɛ ka caya ka ala welew caya min bɛ se ka to dugawu bɛ jaabi k'an ka jamana basigi ɲinan y'o san 5 n'a ye o 5e édition o ɲɛnamayara ka bɛn ni dimanche février kalo tile 17 ye silamɛw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ a Seyida Badara Aliyu Usman Hayidara ka zawiya la. Na kuranɛ ko kullu usayin sababan la ufatabahu sababan ko ni ye fɛn o fɛn ye diɲɛ dugumakolo in kan an y'a mɛn dɔnnibaw da ko Alahu Taala ko sabu dɔ de y'a kɛ ni ye ni jamaba in sigilen ani jama sanuma in sigilen sabu mun y'an sigi yan Seyidu Sherifu Badara Usman Ali Hayidara Sheko nka ale yɛrɛ sababu kun ni y'a mɛn ko mangoro den ka di n'i ko mangoro den ma ko alhamdulilayi ko mangoro den ka di i bɛ fili i bɛ barika da mangoro gili mangoro den o diya bɛ bɔ mangoro gili la. Ni Badara kɛra kɛɲɛkɛ ye n'a kɛra ɲɔnsɔrɔbali ye n'a kɛra ɲɔn ye bali ye Seyidu Usman Marani Hayidara nɔ don ne ye n ka jiri turu k'an janto a la nka ni jiri min falen n'a yɛrɛ ma olu tɛ jiri kelen ye Badara Ali Hayidara ye falen jiri ye ka Seyidu Usman Marani Hayidara fo faw la sɔn hɛrɛma ka ban ma nka mɛ fa min nana fatɔw kala faya la fa min nana fatɔw bila faya baara la fa min nana fɔ fatɔw ye k'a ka kɛ fa ye ko pour que den minnu bɛ ka wolo k'o denw ka kɛ den ye Seyidu Usman Marani Hayidara ko a ni ce nka an bɛ Badara ka kɛnɛ kan ni so la tun ɲinan y'a sigilen san 5 ye Seko fɛ an y'a san 5nan na nin ye ne delila k'a fɔ aw ye yan n ko a ka cɛkɔrɔbaw ɲininka n'o ye Ansaru cɛkɔrɔbaw ye k'u ka Guaninkɔrɔla baro bɔ aw ye Guaninkɔrɔla u k'o baro bɔ a ye maa joli tun bɛ Guaninkɔrɔ nka mɛ Seyidu Usman Marani Hayidara ka Guaninkɔrɔla de ma maa joli tun bɛ sigi ye alhamdulilayi mɛ diɲɛ kɔnɔ bi Ansaru ye joli ye ne y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ n ko Badara ye sɔrɔtu in sigi yan n ko walayi n k'an tɛ kun yan ne y'o fɔ don min na o ni bi ka kan wa. Ala ko n'a ye n deli n b'a jaabi kɛnɛ in ka laɲiniw minnu bɛ yen a dogolen n'a bangenen bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya siri dali masa wale ɲuman dɔnnen kɔfɛ ni mɔgɔw ka dugawu jaabili ye minnu kun nana u ka degun dɔw jira dali masa la n'o jaabira ka laban ka dɔ wɛrɛ ɲini dali masa bolo min da ye gɛrɛsigɛ ko ye min da ye denko ye min da ye furuko ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ dali masa de ye ka ɲini Ala fɛ a ka laɲiniw sabati ni sirifukɛ barika ye n'o ye a Seyida Badara Aliyu Usman Hayidara ye. Ne bɛ mun fɔ dɔrɔn Sirifu ye nin dabɔ diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ ɲini de kama an yɛrɛ bɛ ka nafa mun sɔrɔ a la an yɛrɛ b'o dɔn Ala barika la bi ni dugawu bɛ kɛ mɔgɔw bɛ n'u ka ciw fɔ ne de ɲɛna k'a fɔ an mako bɛ dugawu la an mako bɛ dugawu la ni dugawu jaabiw fana kɛla Ala barika la caman bɛ fɔ ne ɲɛna ne k'a ciw lase bon dugawu jaabi ci hakɛ mun bɛ anw sɔrɔ yan san kɔnɔ a ka ca hali tɛmɛlen in na dɔ ye baara ko hami dɔ fɔ yan'a ka se kalo 2 ma a tilala ka na fɔ ne ye ko dugawu jaabila k'a ye baara sɔrɔ k'an ka dugawu k'a ye o dugawu kɛla tɛmɛlen in na ko a taala baara yɔrɔ in na bon Ala barika la halisa an b'o baara kelen de la ni Ala ka diɲɛ ye. Ne yɛrɛ mun jɔlen fili kɔrɔ ne dɔgɔnin depuis 2002 ne dɔgɔnin taara tunga fɛ an m'a ye an t'a kibaruya mɛn n nana ka na hami siri ni Badara kama ye kama min bɛ Badara ni Ala cɛ Ala k'a k'o kama ni ne ma n dɔgɔnin hali n'a sɔrɔ a salen de don
nga ko me ka faga sara na no do nyini ya kle nani mulila ngom tan kundigi yoro la ndogoni en wele kuma la surunya la ndogoni en wele adon hakone ma ko I dogoni de do ko nu ngonu jume ki dogoni telephone clara na kabi nga ngoni techi bon nana ye opposition na tinto o kofe ako kabita tukuningi kanata fangana do uta badara fe hanana do uta badara ka ni do kana hatakara kalo fla kalo saba ay wari chima ko nga duteren sai kay du gardige fonina ay dusa ka joka ban halani do kala ni sababu ne termuso dengo geleya kumbala chemani hama chemani soro chemani go nege amne anya hami siriga na ya ala ya jabi anana denyi na badara la te kunyogon bo folo ona nyogona chaman se ka befo migoro la meni do kala yore nkoni mo fola mi ya na fa do folo ene wallahi nkalina alala do jabi kenede yanye badara ni hami sirini badara to koy shirifu nunu fenve musa ngoni be sirifla ya ambe sayandi ambi jega dugo donge ninzawiya minzigile do ninyina nya sanduru ye kira kan zolu minu ngera akeneka mago minu ndenguna dali masala adugule na bangene ni Mali Salamadine nyamo ga faranyonga jakulu ba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama silamaya demeto ansaru nyajoyoro asayada Sherif Usman Madana Haidara de asayada Badra Aliyo Haidara ka bunyaye alaka bela jele mine sirifila morike ere bokolo baraka ma bunya kamo soli ala rasul walasa ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya don ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu mago bɛ dɛmɛ na ni u ni a ka kan Mali minisiriso min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya dɛmɛli waleyaw koɲɛw kɔkɔrɔmadonni ma an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ni Mali jamana gouvernement ale ka yamaruya kɔnɔna ye u ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni mankanw ani fɔɲɔgɔnkɔw kɛra sababu ye Mopti ka den minnu ni olu sigiyɔrɔ yɛlɛmana n'u nana bisimila minɛ Fabala Bamako a bɛ taa se fo mɔgɔ 200 ani 63 bɔɲɔgɔnw la minnu ni olu garijɛgɛ donna dɛmɛ in na Falajɛ Garibali ani Ɲamana kɔnɔna na minnu ni olu sera ka garisɛgɛ don kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma Amadu Jara ani Abdulayi Sogodogo olu ka sɔrɔlen don Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ an ka olu sɔrɔlenw lajɛ ni baɲumankɛ wale tara ka ɲɛsin an balima minnu be ni gɛlɛya y'o sɔrɔ o dagayɔrɔ la min ye o jagoya ka bɔ yen ka na bisimila minɛ Bamakɔ olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ bɔ an ka marayɔrɔ la an ko min ma ko Mopti Bankas ani Koro service technique min bɛ direction national développement social la olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko du 26 minnu jama bɛ bɛn mɔgɔ 121 ma olu sera ka bisimila sɔrɔ Ɲamana Garabali kɔnɔna fɛn min ye du 30 ye minnu jama bɛ taa bɛn 142 ma olu sera ka bisimila minɛ Falajɛ Garabali kɔnɔna direction national du développement social a ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ni dɛmɛw ka kan baw jamanadenw don ni gɛlɛya y'o sɔrɔ a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw ka o kɔfilɛ ko olu de y'a to o ye tabale gosi ni ka bɔ ni dɛmɛw ye minnu bɛ tali kɛ baloko nasira kan ka ɲɛsin o ma i n'a fɔ saɲɔ tɔni 2 ani kilo 800 malo tɔni 2 ani kilo 800 20 litiri bidon 10 ani sugaro kilo 700 ani nɔnɔ kilo 700 sani k'a fɔ ko i bɛ ko caman kɛ min maa mana na cogo cogo i bɛ dumuni de ɲini ka d'a ma fɔlɔ dumuni ani ji ani fɛrɛbɔ donc an y'o dɔ de labɛn bi minnu ba ɲumanjɛkulu minnu bɛ yen nɔ an n'u bɛ ka ɲɔgɔn ye hali kunun ko an y'u ye ɲɔgɔn ye minisiri yɛrɛ bɛ n'a to ɲɔgɔn bɛ ka ɲɔgɔn ye mun de bɛ se ka kɛ walasa telimana mais sani o ka kɛ donc an ye nin ye bila ye donc n'Ala sɔnna a ma an bɛ k'an labɛn an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an b'o k'u ye n'a sɔrɔ an bɛ se k'u bɔ Garabali yɛrɛ kɔnɔ yan k'u ka taa soit ka t'u sigi yɔrɔ la ou bien ka yɔrɔ ɲini u ka se ka sigi dugu kɔnɔ u ka so donc an bɛ n'o de kɛ donc pour le moment an kɔni bɛ se ka min kɛ fɔlɔ o ye nin de ye fɔlɔ ayi a tɛ dan nin ma ani baɲumankɛkulu caman ye ɲɔgɔn ye u caman fana bɛ k'u labɛn parce que nin cunna mɔgɔ caman de kan u bɛ k'u labɛn ni Ala sɔnna a ma an kɔni bɛ ko caman kɛ walasa u ka se ka balo sɔrɔ u ka se ka fɛrɛbɔ sɔrɔ siyɔrɔ ɲuman u ka kan ka sɔrɔ n'o ma kɛ ni Garabali kɔnɔna yan nɔ an bɛ k'o de jateminɛ
wala n'ala sɔnna ma an b'o de la. Ni bonya ninnu bɛɛ lajɛlen taara ka kɛ mɔgɔw ye minnu ni gɛlɛya fɛ o ye u dagayɔrɔ bila ka na bisimila minɛ faaba kɔnɔna na. O la o tɔgɔ la fɛn min ye Sahadu Jalo ani Aissata Seydou Bari olu nana ka na o bolo don bonya ninnu kɔrɔ ni ka sɔrɔ ka bonya ani karama ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Bawo o y'a yira k'a fɔ ko bonya bɛ Mande bonyamasegi bɛ yen. O de kadira kɔnɔna na o sinsinna bonyamasegi ani waleɲumandɔn kan ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ye fo ka taa se baɲumankɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen min tɛ sɛgɛ su ani tile ni k'a kɔfilɛ olu la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye foli ta k'a di Falajɛ dugutigi fo ka taa se an ka sigida 6 la kafotigi min ye commune 6 maire département technique ka sɔrɔ ka hakilisigi ani jigifa kumaw caman ta ka ɲɛsin mɔgɔ ninnu ma k'a yira k'a fɔ ko don nataw la ni Ala ma basi kɛ ninnu kɛwale ɲɔgɔn caman bɛ sira la ka na walasa ka se ka caman bɔ u ka degun na. Mɔgɔ minnu ye baara in kɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa ye baara kɛ a bɛ baara kɛ mɔgɔ minnu ɲɛna a n'a b'a kɛ minnu ye olu de bɛ se k'a lakali k'a daminɛ ministre la ka n'a ka directeur misɛnw na a n'a ka baarakɛlaw u ye baara min kɛ nin ko in na a kɛra Ala ɲɛna hali sɔrɔ safo tɛmɛna k'u to yan baara ninnu na u ye cɛsiri min kɛ u b'u ka baara la u b'a ɲɛdɔn wa u ka baara don fana u b'a kɛ an kɔni ta ye foli ye k'a yira dugutigi ni maire la ninnu ye baara min kɛ a ka commune kɔnɔ vraiment u y'a kɛ a kɛra Ala ɲɛna anw b'u fo baarakɛlaw don o ni baraji a diyara anw ye dunan minnu nana nin ye an bɛɛ lajɛlen ka dunanw don ni nin kɛra olu ye bi o diyara anw ye fo ka dama tɛmɛ an nisɔndiyalen don. Ni bonya ani waleɲuman kɔtigɛbali min filɛ k'a kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma gɛlɛya ye minnu gɛn ka bɔ o dagayɔrɔ la olu kɔfɛ direction nationale du développement social a ye senfa biribiri ka kɛnɛya tigilamɔgɔw caman ta ni ka olu ɲɛsin ni bisimilakɛyɔrɔ fila ninnu ma cogo min na o bɛ se ta mɔgɔ ninnu bɛrɛbɛrɛ k'a lajɛ kɛnɛya ko bunnaku kan o ni dɛmɛ min ka kan ka o ta ka o ɲɛsin ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ŋɛnɛya ɲumanya min bɛ o la ka ta ka ɲɛsin Mali den cɛman n'a musoman ma. Livre ani sɛbɛnnidenw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen u ko a ma ko rentrée littéraire o baara minnu donna an ka jamana kɔnɔ yan nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ka bɛn tarata don ma février kalo tile 19 musée national la Bamako ɲinanta o dakun o bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɔgɔn kunbɛn ɲinanta in o bɛ na n'a atako 11nan baaraw de kofɔ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karama olu bɛɛ lajɛlen kun talen don ka di an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma minisiri caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw kan Amadou Jalo ani Daramani Male olu de kɛra baara in seri. Kalan dɔnnibaw sɛbɛnni nasira la olu y'u ka kɛnɛ tako 11 sigi nin kɛnɛ in bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ livre kɔni bɔ ani maa minnu b'a kala farafina gun kan u ka se hakili falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ in yɛrɛ ko daminɛ kɛnɛ kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ɲɛsilen don nin ko in ɲɛmaya ma n'o ye Ibrahima Aya ye a y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ ɲɛnajɛba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafindenw ni ɲɔgɔn cɛla la min b'a to livre dɔnni nasira la sɛbɛnni koɲɛw la a bɛ se ka yakubaya farafina gun kan kosɛbɛ cogoya min na. Rentrée littéraire du Mali o ye min ye Mali gafe sɛbɛnnaw minnu bɛ livre sɛbɛn minnu b'a bɔ ni minnu b'a kalan olu ka san yɛlɛma ɲɔgɔn lajɛ de ye nin ye san o san février kalo la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Mali la yan mɔgɔ bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la yan ka kuma dɔnni ani kalan kan ani ɲɔgɔn darajɛ ɲinanta thème yɛrɛ min ye ko ka ɲɔgɔn darajɛ n'an ye ɲɔgɔn darajɛ mun bɛ se ka bɔ o kɔnɔ ɲɔgɔn dɔn bɛ bɔ o kɔnɔ dɔnni bɛ sɔrɔ o kɔnɔ fɛn caman bɛ sɔrɔ o kɔnɔ an ka président bɔra k'a fɔ wula in na min ye Ibrahima Aya ye ko Mali la ko politique tɛ min bɛ livre ko kan ko président ka hakili t'o la ani accord dɔ bɛ yen o ye foroba accord ye jamana caman y'a signé n'o kɛra a bɛ livre da nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na papier tɛ bɔ an ka dugu la yan encre ni fɛn fɛn bɛ don livre dilanni fɛn na a bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de ka na e ka fɛn fɛn bɛ don taxe b'a bɛɛ kan accord dɔ bɛ yen a b'o fɔ ma ko accord de Florence ani protocole de Nairobi ni assemblée nationale sera ka sariya b'o kan k'a fɔ ko an donna o tɔn in na bi livre ko bɛɛ b'a fɔ ko livre ko de ka gɛlɛn ko parce que o de kama mɔgɔ tɛ livre kalan livre sɔngɔ bɛ nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ o kuma sa mɔgɔ bɛɛ maliyɛn caman tɛ se ka livre kalan.
an b'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan sa fɛn damadɔ o bɛna lawaleya ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya hakili falen na dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛla la kalan sɛbɛnni nasira la wa ka se ka gafew yira maaw la gafe minnu ye kodɔnw ni kokɔrɔw sɛbɛnnen don a ko kɔnɔna na wa ka se ka baro sigi fɛnɛ kɛ a ko tɛna da bamakɔ kelen ma a bɛna boloda mali fan wɛrɛ fɛ i n'a fɔ sikaso jɛnɛ ani tɔnbɔkutu wa min ye mali minisiri min ɲɛsilen bɛ an ka seko ni dɔnko ma n'o ye madamu jaye aramatulayi ale kɔni y'a yira ka kumaw kɔnɔna na ko a bɛ foli ɲɛsi ka se jamanakuntigi elaji ibrahim bɔkari keyita ma k'a sababu kɛ a kelen do ka i wasa doni min kɛ kokɔrɔw yakubali ma kɛrɛnkɛrɛnna mali kɔnɔna na. activité mun bolodalen o ye rencontre professionnelle ye o kɛra kunun ni bi sɔgɔmada fɛ AGETIC la sini min bɛ o ye table ronde ye lycée la ani université la baara wɛrɛw bɛ yen fo ka taa se sibiri ma sisan sɛbɛnnikɛla minnu nana gafe sɛbɛnna minnu nana u bɛ taa ekɔlidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ ekɔlisobaw la lycée la n'olu bɛ taa ka taa kumalasigi kɛ o ye livre minnu sɛbɛn kan ani anw yɛrɛ bɛ sujet dɔw d'u ma a bɛ fɔ ko thématique o bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ o thématique kan ka kuma bɛɛ b'i hakilinaw di ɲininkaliw bɛ kɛ o b'olu jaabi o bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ dɔɔnin sɔrɔ olu yɛrɛ minnu bɛ na a bɛ faamuyali sɔrɔ ko caman na min ye Sikaso Jɛnɛ ni Tɔnbɔkutu ta ye an y'a ye Mali dan tɛ Bamakɔ ye Mali ka bon o ma nka komi nin waati in na gɛlɛya bɛ jamana in fan caman na que mɔgɔ tɛ se ka taa bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn fɛ an y'a ye an b'a ta dɔɔnin dɔɔnin salon an kun bɛ Jɛnɛ ni Tɔnbɔkutu mais ɲinɛ Sikaso farala a kan fɛn minnu bɛ ka kɛ o ɲɔgɔnnaw de bɛ kɛ o yɔrɔ ninnu fana na sɛbɛnnikɛlaw taara o ni ekɔlidenw bɛna lasigi kɛ an b'an profiter nin fɛ minnu ye conseils régionaux ye ani gouverneurs ye minnu ye Sikaso Mopti Tɔnbɔkutu ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn o bɛ ka dɛmɛ min don an ka mɔgɔw la ye. an b'a fɔ wa maa caman olu fana dantigɛli kɛ kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye tanuni ta k'a ɲɛsin maaba caman ma minnu ye kalan dɔɔni sɛbɛnni la yakubaya mali kɔnɔ ani farafinna kɔnɔna na wa ni kɛnɛ in sigili bɛna to sen kan fo ka na se février kalo tile 23 ma an b'a fɔ a bɛ taa kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ u ye jateminɛ kɛ sini ma siri ma min b'a to kalan dɔɔni sɛbɛnni nasira la a bɛ se ka yakubaya don n'a nataw kɔnɔna na farafinna gun kan. Mali dolantila denmisɛn minnu ni olu garijɛgɛ donna Coupe d'Afrique U20 na olu dolantilaw u bisimilala an ka jamanakuntigi Elaji Ibrahim Bubakar Keita fɛ bisimilali in kɛnɛ kɔnɔna na min ɲɛnamayara ka bɛn alamisa don ma jamana ɲɛma dagayɔrɔ la Kuluba o senfɛ jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Bubakar Keita a ye waleɲumandɔn foli ani tanunikanw kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnilaka minnu ma minnu ni olu kɛra sababu ɲuman ye Mali jamana ka se ka ani jɔnjɔnba in sɔrɔ ani ka laban ka jija laɲini u fɛ Bubakar Traoré ani Ibrahim Kulibali Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu de kɛra baara in seere an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali denmisɛnninnaka minnu si tɛ tɛmɛ san 20 ka sennadolantan sira kan u nan'u ka jɔnjɔ yira min ye jamanakuntigi Elaji Ibrahim Bubakar Keita la alamisa tɛmɛnen Touba Palais kɔnɔna na min ye jamanakuntigi a nisɔndiyara kosɛbɛ a ka nisɔndiya kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ maa o maa ni e de y'a kɛ faso in ye diyagoyanifin faso in fɛnɛ na se ka kɛwale dɔ ta ka egɛrɛ kɔmasegi nasira la wa denmisɛnnilakaw fɛnɛ nisɔndiyara kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ nin kɛwale min filɛ nin bɛna don kɔnɔ min b'a to coupe du monde nasira la u na se ka ko wɛrɛ kɛ min ka girin ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulilayi son excellence Ibrahim Bubakar Keita bɔra ka reçoit san bon a kumara an fɛ a y'an encouragé a y'a yirana k'a fɔ ko an ye jɔnjɔn ta diyara a bonyana ma bon tellement que émotion bonyana ma fo a mini ka kasi bon ça nous va droit au cœur donc a b'a yirana k'a fɔ an ka baara diyara kosɛbɛ donc ça c'est une source de motivation pour nous donc o ye an tɔ l'encourager walasa an bɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ walasa an bɛ se ka taa ko caman kɛ coupe du monde na cogo min na. Vraiment an bɛ Ala fo fɔlɔ ni ɲɔgɔn famana ka kɛ surtout président yɛrɛ ka kuma la bi an ye émotion min ye bi ne ɲɛna salle kɔnɔ mɔgɔ tɛ min ji ma ci min ɲɛ kan bi parce que an y'a dɔn bi de ko ŋɔni dɔ tun bɛ maliyɛnw sen na an ka coupe in ye o ŋɔni bɔ maliyɛnw sen na donc o bɛɛ ma sɔrɔ o t'anw yɛrɛ dɔrɔn sisan nɔ o kɔni y'a yira ko maliyɛnw jɛra ka duwawu min kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko ŋɔni dɔ belebele dɔ bɔra maliyɛnw sen na parce que président nisɔn jara cogo min na bi émotion tun b'an bɛɛ de la anw yɛrɛ kɔni an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na an fana bɛ Ala de deli sisan nɔ an bɛna taa kɛlɛ min na tuguni maliyɛnw ka duwawu k'an ye tuguni an ka fara ɲɔgɔn kan tuguni an ka se ka o kɛlɛ fana tɔgɔ ta ka na o fêter a ye komi président ni an ye layidu di ɲɔgɔn ma cogo min na k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya an ye inchallah an b'o fana kɛ. A ye n sewa parce que ni baara ɲuman kɛra ni a dɔnna sɛgɛn fɛn fɛn kɛra pour que k'o baara ɲuman in sɔrɔ a b'a sɛgɛn bɛɛ ban a ye n sewa n content na denmisɛnninw yɛrɛ ye kosɛbɛ
ko ba in kun cɛra ni fɛn min ye sa o ye ka ja ta min bɛ to maaw hakili la don n'a nataw kɔnɔna na wa ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ko in kɛnɛ ka tasibila taara ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila 2 ma ka sababu kɛ olu tayana accident ni circulation de sen fɛ bɔtɔ ɲaame k'u kunna Gawo ka. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru kunnafoniya sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalo la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.